Anga foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kunbɛn b'a sɔrɔ aw minnu sigilen do k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen ye. Cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ka baaraw bɛ ɲɛsi ka se ka ji sanuman sama ka di maaw ma u k'a ma ko SOMAGEP. Kasara ye a ka minɛn dɔw sɔrɔ Bakɔ Jikɔrɔnikaw fɛ n'o yɛrɛ kɛra sababu ye ka jiko gɛlɛya sɛbɛkɔrɔsi ye yenkaw ma. O de kadara kɔnɔ cakɛda yɛrɛ ɲɛmayaso y'a kanu ka bɛn ni tarata donya in ye Septembre kalo tile 18 ka kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi walasa u ka se ka maaw ladɔnniya sababu mun nana ni o kasaraw ye. Amadu Kamara ka fara Ibrahima Kulubali ka Shirifula jabaraniso tɔgɔ la an ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ. Jumado Septembre kalo tile 7 su kasara dɔ ye Bakɔ Jikɔrɔni station compacte sɔrɔ min kɛra gwɛlɛyaba ye ka ɲɛsin sigidala mɔgɔw ma ji sɔrɔli binakun kan. Station compacte ninnu a réalisera 2008 a baara kɛra 2008 a tranche fɔlɔ c'est-à-dire a kun fɔlɔ kɛra 2008 pour que mɔgɔw ka se ka ji sɔrɔ kun fɔlɔ min kɛra o production ye 6000 mètres cubes jour c'est-à-dire mètre cube 600 n'o bɛ bɛn mètre cube 1,6 million par jour et en 2009 min ye san 2009 ye a deuxième phase kɛra o deuxième phase o capacité ye 12 000 mètres cubes jour c'est-à-dire mètre cube 12 tile kɔnɔ ne ye station ninnu capacité fara ɲɔgɔn kan ka bɔ 2008 la ka na 2009 la a bɛ bɛn mètre cube 18 ma n'o bɛ bɛn litre 1,18 million ma tile kɔnɔ. Maintenant station ninnu yɛrɛ o bɛ se ka ji min bɔ tile kɔnɔ a ji bɛ se ka taa fɔ mètre cube litre 1,20 million na mais o hakɛ min bɛ bɔ a bɛ dépend ji qualité la parce que san période dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ba kɔnɔna ji a bilennen don kosɛbɛ réellement station tɛ se ka o hakɛ ninnu bɔ. Bon, maintenant an bɛ période min na yanni incident ka kɛ yanni an ka ponton ka tiɲɛ an tun bɛ mètre cube tun bɛ 15 plutôt ba 15 la c'est-à-dire 15 000 mètres cubes jour mais maintenant incident kɛla min kɛ an ka production jigila a tɛ mètre cube 10 yɛrɛ bɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ yen sisan min servir bɛ ni station compacte nin ye olu tɛ ka ji sɔrɔ an b'a lɔn an bɛ comment dire hakɛma fɛnkɛ kɛ o fɛ hakɛto kɛ o fɛ réellement o ka faamuya an nɔ tɛ parce que ba nin fɛn mɔgɔ caman de bɛ ba nin sanfɛ cɛncɛnbɔla b'a la kuruntigi b'a la min bɛ taa fɛnkɛ ɲini dɔ sanubɔla yɛrɛ b'a la mais kuruntigi ninnu o ka kurun bɛ ni su kolo o bɛ kurun ninnu bila o ka dangan na o ka dangan bɛ an sanfɛla la donc mercredi don a fɔ alamisa don septembre kalo tile 9 plutôt tile 7 pirogue o ka kurun 3 olu fununa ka bɔ ka fɛnkɛ ninnu na geren la ka na an ka ponton susu ka na ci an ka ponton kun donc o ye ponton kari ka an ka production chuter de telle sorte que réellement tun bɛ ji min bɔ an tɛ se k'o ji bɔ bilen a kɛra sisan mètre cube min yɛrɛ président an kun an tɛ se ka min bɔ tile la a bɛ entre mètre cube 2000 ka taa mètre cube 3000 fɛ tile kɔnɔ o mankan dɔ b'an bolo sisan mais o fɛnkɛ ninnu kɛra min kɛ an yɛrɛ ye ɲabila dɔ kɛ an nana ni pompe belebeleba dɔ ye n'o mètre cube 750 air kɔnɔ ko n'o sigi provisoirement ba da la fɔlɔ pour que an ka se ka au moins ji dɔɔni di mɔgɔw ma. SOMAGEP ɲɛmɔgɔw ka fɔ la kulun dɔw de kɛra sababu ye ka Bakɔ Jikɔrɔni station compacte ka ponton k'o kari ni ka tila ka arado tiɲɛ min kɛra degunba ye ka ɲɛsin nin station in ma. Kasara in kɛlen u y'an wele an nana lajɛ an bɛ se ka solution mun kɛ fɔlɔ teriya la donc o hukumu kɔnɔ an ye pompe fɔlɔ dɔ sigi o pompe in o y'a to an sera ka au moins 80% de la production rattrapée. Maintenant an bɛna pompe filanan sigi o baara bɛ sen na an hakili la tile 2 in na o baara bɛ ban solution provisoire ni o b'a to station b'a ka débit nominal sɔrɔ mais o ye solution provisoire de en même temps an ye rado nati donc pour que n'an bɛ se ka pompe ninnu jɔlen don sisan station yɛrɛ pompe bɛ yɛlɛma o rado in kan n'o kɛra an bɛ solution provisoire ni abandonné ka sɔrɔ ka yɛlɛma o kan production bɛ kɛ normal ye yanni ponton ka dilan parce que bibi in na ponton tɛ se ka dilan ko ji ka jigin kosɛbɛ anw ka laɲini ye
d'abord gɛlɛya mun b'an kan pour que population k'a dɔn nin wagati nin gɛlɛya de an ye nin de kasara min y'an sɔrɔ ani an ye baara mun datigɛ pour que an bɛ se ka kasara in gɛlɛya ta ka bɔ population ka cogoya min na pour que mɔgɔw bɛ se ka ji sɔrɔ normalement comme n'a sɔrɔ fɛn ma kɛ an hakili la an bɛ débit nominal sɔrɔ d'ici 48 heures mais kɔrɔ tɛ k'a fɔ problème bɛ ban parce que ni débit nominal sɔrɔla yan a bɛ wagati dɔɔni ta yanni ji ka tuyau bɛɛ lafa pour que bɛɛ ka ji sɔrɔ normal la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin degun min ye Bakɔ Jikɔrɔni station compacte sɔrɔ n'a kɛlen bɛ ka gwɛlɛya lase sigidala mɔgɔw ma jiko ta siraw fɛ cakɛda in ɲɛmɔgɔw ka fara cakɛlaw kan u bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka wulikajɔ bonya yaasa nin degun fura ka sɔrɔ a la teliya la min bɛna kɛ lafiya ye ka ɲɛsin Bakɔ Jikɔrɔni a n'a lamini ma. Izini mun bɛ sigida gale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotibakaw fɛ u k'a ma ko Sadi Plastique n'a ka baara de bɛ ɲɛsin ka manaw bamayɛlɛma ka se ka kɛ an nafalafɛnw ye a ɲɛmayaso fana ye kunnafoni kɛnɛ dɔ labɛn ka bɛn ni tarata donya in ye septembre kalo tile 18 walasa ka se ka ye sigidala maaw ladɔnniya k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ u fɛ Sotiba kɔnɔ a baaraw bɛ ka kɛ ni sariya ye waati kɔlɔlɔ se maa ma. Ale Amidu Badini ka fara a ka jatala ka Samba Traore olu taara baaraw seereya Shirifulaso Jabaraniso tɔgɔ la. Nya an bɛ Sadi Plastique cakɛda yɔrɔ la. Sadi Plastique ale ye usine ye mun ka baaraw bɛɛlen don mana chassew ba yɛlɛmali la ni ka minɛn caman dilan i n'a fɔ show, chaise, tabali, bidon, dumunikɛ tasaw a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ. Ni usine nafa ka bon jamana nafolo sɔrɔ sira kan wa maa caman cɛ fara muso kan o de b'u dahirimɛ sɔrɔ k'a sabu kɛ nin cakɛda in ye. Ne bɛ baara kɛ yan nɔ a bɛ ɲini kana san 10 bɔ an kɔni a nafaba de b'a la parce que n'i y'a dumuni anw da mana in de don n'i ye fɛn o fɛn y'a la mana in de don. Ne dun den 3 bɛ ne bolo a den 3 bɛɛ bɛ école la a bɛɛ bɛ sara kalo la a bɛɛ bɛ sɔrɔ mana in de la an dun an ma kalan an fɛn bɛɛ de bɛ mana la. Bon vraiment ne kɔni ne tɛ se ka nafa fɔ ka ban parce que ne yan soudeur de ye quoi usine soudeur de ne yan bon depuis 2007 ne bɛ yan nɔ bon vraiment tiɲɛ yɛrɛ ne y'a nafa camanba de sɔrɔ a la. Sadi Plastique maa ɲɛmaw ka fɔ la kɔsa in na lagosili walew talen don ka cakɛda in sɛgɛrɛ yaasa k'a mangoya o ko ni wale mun laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka usine tɔgɔ tiɲɛ k'a bɛ ka kɛ réseaux sociaux ani radioso dɔ maaw fɛ yaasa ka sigida maaw lamuruti. Bon sɛbɛn min nana n'an yɛrɛ ta a sabu dɔn bon an bɛ bali mun na radioso dɔ kan an ɲɛ b'a la u bɛ k'an ka usine lagosi ko sisi bɛ mɔgɔw faga muso kɔnɔma a bɛ mɔgɔw degun caman ka b'o lase mɔgɔ ma bon an dun ma degun mɔgɔ ma s'an ma degun ko la k'a fɔ ko sisi bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ bon an bɛ yɔrɔ min yɛrɛ fana la n'i y'a jateminɛ siyɔrɔw tɛ a côté kɛrɛ fɛn côté naani seleke naani bɛɛ la siyɔrɔ tɛ mais an nana mun jateminɛ an ka yɔrɔ yɛrɛ ɲɛfɛ juste bâtiment dɔ de jɔra o bâtiment jɔlen bannen sisan an sɔrɔla ka na ni gɛlɛyaw ni lagosili ninnu sɔrɔ an bɛ fɛ ka jamanadenw lasɔmi fausse information minnu bɛ ka passer an ka usine kɔngɔ kan tiɲɛ tɛ sababu dɔ don dɔrɔn u bɛ fɛ usine yɛrɛ de ka bɔ yan mɔgɔ dɔw de b'a jɔ u bɛ fɛ usine yɛrɛ de ka bɔ yɔrɔ in na a ka taga yɔrɔ wɛrɛ a kana t'u dala yan nɔ donc laɲini o de k'an tɔgɔ tiɲɛ k'an mankutu tiɲɛ k'a yira k'a fɔ usine tɛ foyi la nɔ mɔgɔ faga ni mɔgɔ fɛnw kɔ k'a sisiko ta fanfɛla ni fɛn camanw na an bɛ mɔgɔ ladɔnna k'a fɔ o tɛ usine in kɔni a bɛ yan nɔ ka pour que ka baara di maliyɛnw ma ka essayer ka jamana développer ka essayer ka jamana jɛya. Sadi Plastique ye ni kunnafoni kɛnɛ boloda yaasa ka jama lasɔmi k'a fɔ ko nin kuma si tɛ tiɲɛ ye bawo o bɛ ka baara kɛ i n'a fɔ jamana sariya y'a laɲini cogo minɛ. Septembre kalo tile 22 o bɛ an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ko fɔ o de kadara kɔnɔna na fɛn min ye an ka jamana finitigilakaw ye u bɛ ka u seko ni u dɔnko kɛnɛ dɔ sigi ni tamatamaw ye baara in bɛ ka kɛ u fɛ yɔrɔ min na o de avenue du Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ACI 2000 la ka bɛn ni tarata donya in ye septembre kalo tile 18 an ka jamana finitigilakaw u ɲaminɲaminen ɲɔgɔn na ka fara u bolominɛnw kan u ye taamaw dabɔ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa taama n'u yɛrɛ senfɛ i bɛ jateminɛ min sɔrɔ an ka jamana finitigilakaw la o de ye k'a fɔ jamana kɛmɛ ka danaya mun da u ka u labɛnnen don ka o danaya minɛnw ka a dafa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni taama min bɛ ka kɛ an ka jamana finitigilakaw fɛ a baara bɛna to senna fo ka taa se sibiri ma septembre kalo tile 22 n'o bɛ bɛn an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 50 ani san 8 ma wa an ka jamana finitigilakaw u ni an ka jamana terilakaw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a baara la wele bilalen don olu minnu b'a ka bɛnnen nin don kɔfɔlen ye o fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi ta walawalali kan ye.
Congo RDC jamana kɔnɔna na a bɛ taa se fo mɔgɔ 10 ni kɔ bɔɲɔgɔnko ma minnu ni olu bɔnɛna u niw na fɔɲɔgɔnkɔ ani wulikajɔ camanw sen fɛ ka sanga ni mankan ye mankan minnu ni olu bɛ Congo worodugu yan fan fɛ o kunnafoniw bɔra ka bi lakana tigilamɔgɔw de fɛ mɔgɔ minnu ni olu bɔnɛna u niw na olu cɛma lakana tigilamɔgɔ 2 b'a la minnu ni olu bina Ituri Congo RDC kɔrɔyan fan fɛ ka digi a worodugu yan fan kan o wulikajɔ ninnu kɛra banbaganci jɛkulu minnu fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ olu ma bugu natigɛ fɔlɔ jamana kɔnɔden civil 6 olu fana bɔnɛna u niw na ka labanna ka mɔgɔ caman jogi ɲinan san 2000 ani san 18 kɔnɔna na ka daminɛ décembre kalo la ka taa bila avril kalo la jugu dugu kɔnɔna na Congo RDC jamana kɔnɔ a ka ca mɔgɔ 200 ani 63 ye minnu ni olu bɔnɛna u niw na dugu 100 ani 20 bɔɲɔgɔnko olu filengolo cira k'u daga kolonci diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu min ni o sigilen do senka Congo RDC kɔnɔ olu ka jateminɛ baaraw y'a jira k'a fɔ ko ni fɔɲɔgɔnko minnu ni olu bɛ ka kɛ sababu ye ni ka mɔgɔw bɔnɛ u niw na ka labanna ka dɔw jogin kosɛbɛ k'a caman bɛ ka sɔrɔ siyaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛw de la ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi k'a bɛ n'a fɔ siya woloma kɛlɛ o de bɛ fɛ ka segin ka don yen baganmaralaw ani sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ baganmaralaw ka siya minnu ni o bɛ wele ko Hema ani sɛnɛkɛlaw olu ka siya min bɛ wele ko Landu an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni siya 2 ninnu de bɛ ka dangari kɛ ɲɔgɔn na ni san 1999 waatiw la ka taa se san 2003 waatiw ma ni nanzarala tɔnba kɛlɛbolo dɔ kɛra sababu ye ni ka fura ɲini o siya woloma kɛlɛ in na a ka se ka dabila n'olu cɛ mankanw kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 50 ka taa se mɔgɔ 60 bɔɲɔgɔnko la k'olu bɔnɛ u niw na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko nin ye o dabɔtɔ ye tugun hali bi an bɛ to Congo RDC jamana kɔnɔna na Congo RDC ani diɲɛ selege naani kiiritigɛsoba Cour pénale internationale CPI olu ka show tɛ ka sɔn mɔli ma daga kelen kɔnɔ tuguni nin kunnafoni kelen do darɔgɛse ye bi Congo RDC bɛ o la barisabu ka da kan Kinshasakaw tɛ kulona zen kumana min na ni diɲɛ selege naani kiiritigɛsoba Cour pénale internationale CPI nin dabi do a sigiliko kuma la ani a sariyaw bɛɛ lajɛlen na k'a bila sen kan Congo RDC kɛra jamana ye min sen donna o la fo ka taa se a baara dangɛnɛmayali la ni k'a bila sen kan Congo RDC ye jamana ye min ma to kɔ o baaraw la nka bi hali n'o y'a sɔrɔ a ka cɛsiri baaraw bonyana Cour pénale internationale CPI sigili la o n'a ta bɛɛ Congo RDC jɔlen bɛ jɔse min kan bi o baara ninnu tɛna se ka na bɔ a dagolo kan ni ka hakilinaw yɛlɛma a fosiliko la ka bɔ Cour pénale internationale CPI kɔnɔ a tulolasɔminw kɛra ka ban Congo RDC jamana minisiri ɲɛmaa dankan fɛ ani Congo RDC jamana minisiri min ka caw bɛnnen do u ka jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli kama i n'a fɔ komi farafina jamana caman Congo RDC ye jamana ye jamana min ni diɲɛ selege naani kiiritigɛsoba Cour pénale internationale CPI ka kiiritigɛcogow ma ja barisabu ka da kan ko ɲɛnawoloma bɛ kɛ kiiritigɛ la ko kiri o kiri ni o bɛ tigɛ CPI fɛ ni ka ɲangini bere farinya k'o bɛɛ bɛ kɛ ka ɲɛsin farafindenw de ma k'o ye waleya ye ka sanga ni waleya minnu ye Congo RDC ko a dusukun tɛ se ka kuru o kan tuguni i n'a fɔ komi kunbere kuru o ɲuman ye min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu tɛna na se ka fɛn bɔ o taabolo in na fɛn min kɔrɔ ka di olu la u k'u fosi ka bɔ kiiritigɛsoba in kɔnɔna na ni o ye Cour pénale internationale CPI kiiritigɛsoba ye Kampalakaw kɛlen do k'u bila u waragolow la nanzarala tɔnba Union Européenne kɔrɔ Ugandakaw bɛ ka nanzarala tɔnba Union Européenne jalaki k'a fɔ k'u bala k'u sen do olu ka jamana kɔnɔna kunkankokow la minnu ni o tɛ u ɲɛsira la u ka fɔ la ko nanzarala tɔnba Union Européenne b'a fɛ de ka fura ɲini bana la bana minnu ni olu t'u ka bana furakɛtaw ye k'u k'a lajɛ u k'u jija u yɛrɛw kungo la k'u dabɔ olu ka jamana kɔnɔna kunkankokow la o hakilina yɛrɛ bɛɛ sɔrɔla fɛn min nɔfɛ o ye ka sanga ni sariya sen ye min ni a taara nanzarala wasadenw fɛ ka ɲɛsin Kampala ma k'u k'a lajɛ fanga sinamatɔn jɛkulu tɔnden minnu ni olu minɛnen do k'u lasago ni ɲangili waleya minnu ni olu taara n'o bɛ ka ɲɛsin u ma nanzarala tɔnba Union Européenne y'a jira k'a fɔ ko Kampalakaw k'a lajɛ k'o wuli ka bɔ yen o ye laɲini ye laɲini min ni a kɛra Union Européenne fɛ ni a ma kɛ Uganda jamana ma ɲɛmaw sago ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kiriko ɲɛnabɔbagaw olu minnu ye nanzarala tɔnba Union Européenne jalaki k'a fɔ k'a bɛ fɛ k'i sen do olu ka jamana sariya yɛrɛ de kɔnɔ ni ka yɛlɛma don o la k'o ye taabolo ye olu tɛna na jɛn ni min ye o laɲini min ni a kɛra nanzarala tɔnba Union Européenne wasadenw fɛ n'a jɔra mɔgɔw hakilinataw fɛ kosɛbɛ o bɛ tali kɛ Ugandakaw ka dɔnkilidalaba dɔ la ni fanga sinamatɔn tɔnden kun do Robert Kyangilanyi ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Bobi Wine na ale ni a jɛɲɔgɔnw kan ka bɛn ni utikalo tile 14 ye gɔngɔrɔ keruba minnu kɛra ka ɲɛsin jamana ɲɛma Yoweri Museveni ma a yirala k'a fɔ o dɔnkilidalaba in a n'a jɛɲɔgɔnw de ka waleya do fanga sinamatɔn jɛkulu tɔnden Bobi Wine Uganda seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ka fara farafina mɔgɔba caman kan olu kɔni y'u ka nisɔngoya jira ka sanga ni a ka minɛniko
ko ye dɔnkilidalaba in yɛrɛ ka fɔ la ko waati min kɛra la ni a lasagonen kun don ko karɔ gwɛlɛya walew ani bingani wale caaman tara ka ɲɛsin a ma o kɔrɔfɔ min fɔra a fɛ Uganda jamana ma ɲɛmaw ye o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen galontigiya. Angela Merkel Almainkaw ka jamana ɲɛmaa muso a kun ye taama kɛ ka ɲɛsin Algérie jamana ma taakun laɲini fanba kun ye fɛn min ye ka se ka taa jamana fila ninnu cɛ jɛɲɔgɔnyaw sinsin ani fana taama in sen fɛ da sera tungafɛtaa kow ma Almain jamana ɲɛmaa muso Angela Merkel ka ni Algérie taama in sen fɛ ani Algérie jamana ɲɛmaa Abdelaziz Bouteflika ye sigi kɛ sigi min ni a kun dɔgɔdalen do kuma bɛɛ a bɛ fori o kɔni latigɛlen ye nin ye ka ban ka bɛn ni ntɛnɛndon de Almainkaw ka jamana ɲɛmaa muso Angela Merkel a cunna Algérie jamana kɔnɔ a kun bɛn n'a ka bisimila Algérie jamana minisiri ɲɛmaa fɛ ani Algérikaw ka minisiri ɲɛmaa kɛlen kɔfɛ ka hakilina falen dɔw kɛ o sigi kun cɛlen a y'i kun da yɔrɔba dɔ kan Algérie jamana kɔnɔ yɔrɔba min ye Algérie jamana kɔnɔden mɔgɔ fatilenw dagayɔrɔ ye minnu ni olu bɔnɛna u niw na ka sanga ni Algérie jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san waati ye Almain jamana ɲɛmaa muso Angela Merkel a ka nin taama in kana Algérie jamana kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye ka jamana fila ninnu cɛ jɛɲɔgɔnyaw kala ɲɔgɔn na i n'a fɔ komi bolifɛnkow nasira fɛ énergie solaire ko jiko sokow dancɛw cɛ sira lakanakow usine kow fo ka taa se sorasiya kow ma. Bamananga kunnafoni mina kumaw ye bi bana min kan Faransi kan na u k'a ma ko autisme bana do bana min bɛ manifin yɛrɛ bari ka se ka bɔ i yɛrɛ la wa a bɛ se ka gɛlɛya camanw s'i ma i ka sigi senfɛ ani kumaɲɔgɔnyaw senfɛ ni manifin tɔw ni ɲɔgɔn cɛ bana fɛnɛ do mun jate bɛ minɛ denmansaw fɛ kabini den bɛ a ka san fɔlɔ waatiw la faamuya caman ka se ka sɔrɔ bana yɛrɛ kun kan Tata Ture n'a ka jatala Ibrahima Kulubali an ka jɛ ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ. Bana an bɛ bana min kan ye ni bana a ɲɔgɔn bɛ an bɛɛ kɛ so alors ni denmisɛnninw u b'a fɔ ni a b'i i ka denmisɛnnin na ni bana min don n'a taara ɲɛfɛ kojugu u b'a fɔ a denmisɛnnin kɛra naloma ye k'a fɔ ko komi naloma bana don ou bien a nalon talen don ni a bana sugu bɛ yen nɔ ayiwa den na a bɛ se ka an y'a jateminɛ k'a fɔ bana in bɛ se ka la kodɔn joona joona n'a la kodɔnna joona joona o bɛ se k'a to a tɛ taa ɲɛfɛ kojugu fo ka se nalomaya yɔrɔ ma ye ou bien nalon talen ma ye mais malheureusement an fana ye min jateminɛ k'a fɔ parce que n'an tɛ bana dɔn an bɛ bana dogo ayiwa kɛra sababu ye denmisɛnninw yɛrɛ ni a bɛ mɔgɔ min bara e b'a dogo i t'a fɛ mɔgɔ yɛrɛ k'a dɔn ka kɛ komi n'a sɔrɔ e yɛrɛ kɛ ko do ou bien n'a sɔrɔ mɔgɔ nɔ don a y'a jateminɛ yɛrɛ fɛnɛ caman fɛnɛ bɛ yen nɔ u bɛ taa filɛlikɛlaw fɛ yen nɔ u bɛ taa moriw fɛ yen u bɛ taa bolitigiw fɛ yen nɔ u b'a fɔ nin tɛ mɔgɔ wɛrɛ kɛ baara ye nin ye mɔgɔ nɔ ye nin ye bolo nɔ ye o bɛɛ b'a to an tɛna bana yɛrɛ ɲɛɲini k'a si dɔn alors min kan ka k'a la ye mais sinon tubabuw fɛ yen nɔ tubabu jamana la nin bana ninnu dɔnnen don kosɛbɛ n'a bɛ mɔgɔ minnu na yɛrɛ gouvernement kelen don k'u kɛ fɛn bɛɛ ta en charge n'u banana n'u taara dɔgɔtɔrɔso la u bɛ fura sɔrɔ fura bɛ k'u la yɔrɔ fana bɛ yen nɔ mun bɛ se k'u permettre k'u ka kalan u bɛ se k'u ka kalan nata ɲɛ cogo min na parce que denmisɛnnin sugu minnu don u tɛ se ka kalan an ka ekɔlisow la bi in na donc fo ka kalanyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen de labɛn u ye minnu bɛ a to u ka hakili niveau ye min ye u bɛ se ka u ni kalan min kan o kalan kan ka se ka d'u ma ye bon o bɛɛ bɛ an jɛ mais o bɛɛ ye fɛnɛ parce que mɔgɔw tɛ bana nin si dɔn kosɛbɛ donc an généralement pédiatriw de bɛ se k'a dɔn mais dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ caman bɛ yen nɔ olu u t'a dɔn u t'a si dɔn parce que comme n y'a fɔ cogo min na degré de b'a la n'a daminɛni cogo dɔ don i bɛ se ka jateminɛ denmisɛn min don sisan i bɛ taa sɔrɔ denmisɛn kelen bɛ k'i kuma dɔ la a tɛ sɔn ka tulonkɛ kɛ denmisɛnnin tɔw fɛ parce que o bɛɛ b'a la denmisɛnnin kɛ a kɛ comportement a bɛ jateminɛ o de fɛ fɔlɔ a denmisɛnnin peut-être i b'a sɔrɔ ani tulonkɛfɛn dɔw bɛ yen nɔ a nɔrɔlen de b'o la ani denmisɛnnin tɔw tɛ tulonkɛ ɲɔgɔn fɛ a isolé don kuma bɛɛ o bɛɛ ye tamasiyɛn dɔw de bɛ yen nɔ o b'a se k'a to ni i kɔnna k'olu dɔn
awa pour que i ka se ka denmisɛnnin ka commencer ka a former mais bɛɛ tɛ se k'o dɔn. Bana si tɛ se ka kɛlɛ n'an m'an fanga fara ɲɔgɔn kan. Dɔgɔtɔrɔ kelen tɛ se ka bana kɛlɛ. Donc dukɔnɔmɔgɔw n'an b'a fɔ o ma ko communauté olu ka dɛmɛba b'a la. Donc n'an y'an jɛra k'an fanga fara ɲɔgɔn kan bana mana kɛ cogo o cogo an b'a kɛlɛ ka bɔ an senkɔrɔ. Donc n b'a a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i wasa don baara ma an ka autisme vraiment an ka fɛɛrɛ k'a la min bɛ se k'an ka denmisɛnninw kisi a ma. Den ninnu Ala de ye bana nin d'u ma nka Ala fana bɛ se k'a furakɛ mais Ala b'a furakɛ ni anw denfaw denbaw société an bɛɛ ka bana in k'an kun ko ye. I bɛ se k'a di parce que crise b'a kɔnɔ denmisɛnnin dɔw bɛ seri ka bin u b'a fɔ kirikiri machin u bɛ tɔgɔ wɛrɛw fɔ fura dɔw bɛ se ka di fɛn b'u kunbɛn parce que a crise ka jugu a bɛ denbaw ka temps bɛɛ ta e b'i ka sɛnɛ la ou bien bɛ baara wɛrɛ la ni den b'i kɔ la tile kɔnɔ den n'a bolila ka bɔ sunɔgɔ dɔrɔn o kɔrɔ ko ba b'a ta fo da kuma baw tɛ se ka baara wɛrɛ ma sɔrɔ a bolo. Parce que fɔlɔ la an fɛ yan farafinna ni an ye bana ye don min na n'an m'a sugu dɔn dɔrɔn an b'a fɔ jinɛ don wɔkulɔ don ou bien sasinamuso ye fɛn dɔ bila a la ou bien setana don mais dɔgɔtɔrɔ kunda la an b'a dɔn sisan cause b'u bɛɛ la dɔw bɛɛ bɛ se ka ɲɛɲini k'a dɔn k'u faamuya comme on l'a dit n'i ye bana n'a ɲɛ dɔnna k'a faamuya o furakɛli ka nɔgɔ maintenant mais ni bana ma sugu dɔn i bɛ taa sennamɔgɔ caman fɛ yen nɔ o b'i ka wari dun k'a ban ka sɔrɔ i tɛ se ka foyi k'a la. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaaya su fɛ ka kɛ ni kunbɛn ye laseli wɛrɛ aw ni Kafunɛ Bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.